Ama baba waki barame wa. Ya. Le magazine du Mali flebagaw aw bisimila aw ka bezi kenekan ni afonya na ngambe bezi kiriw bakurubala ambola donia ka foko tata dini alini kanin sidibe inafo aw yere bu don chuga mina olu koni kele koro kombuche welele ngata savasi savoir plateau kon san fesa anya ye kele in barika bunyana fu kumena senyogoma le magma buzz alisi sankokura ame bezi kenadi sanfe kani sidibe ni beba ale don wasolon don lidalai ale ni tata deni ofene wasolon kai ni amse ka foko Mariam Sangare tuguni no ya tokoy olu koni welelen savasi savoir plateau kon kansa u fora nyogon ko fu bolo kumena se nyogon ma nyeningalu konona la tata deni koni a hakilina yira ka fo kale dimine no kan goro kada kan ko kan ye mo bla kale nen Africa show kenai kan min digira ale la o mo yere ti dowre o ye kumba sidibe ka mata di neni aw anga je ko o yoron video la je nyogon fe neni be neni mata manga fone ba ko ba chwa ani te sirinya ni bata da neni ni mane masabu ya ni lahara do ni chali ni ka est-ce qu'il y a famille ani kanene o ko usa ay no do so ga bara chie galontige ga ye bali fo fara ko ko savoir para sa wallahi galon jigata ne te ñuguna hypocrite sa way ne te be fe mo ngoye tata deni wallahi te be fe mo ngoye mi ci yow yo de tata deni ni ben ni ali Salifu mo ma fi duguma vraiment vrai ou faux mais ça kale wolo ni ni si mo kan si na be de soro ay sa siraw do suna hatisegi soro de me ba soro siraw fa o la nya fa na ngam janye parce que bi yoro te fa ata ko plateau tige nebe na wuli ka ta de non plateau tige ay nebe wuli ka ta parce que nete non moi je vais pas m'asseoir ne ma bobi ne bote ne bi de boy ya famia o savate savoir kelen plateau kantuni kani fene nyiningala ko nunu kera chogamina est-ce que aba ashime ka foko ay mo bla ka ndenia kani fene a hakilina di anga jego video fene la jenyon fe o mo kote armilier kono ere kinne be senyo surtout nkoro ngane ndogoni mo lo bale aga nanta ka jugo la nina Salifu on fait so avec foko koro ku e kiki nyamajo koro ku kiki nyamajo koro fana abena ne hakili sigide et une famille moi c'est pas mon genre et abe dambila bebe ka folona laban ne ka vie privée comme réseau quand ta fait mimbe question ta fait je sais qu'elle me répond mais ta problème sur un sou parce que ne be mo menem be mo korobaw de koroshuni klobe mi fon e toko kunganko lamba me on te nete j'aime artiste nete j'aime artiste ne kono yere après me bale vocal nani sabalanku kuma mon bo kono ne to fo parce que buna ramade ni kuma na doro mo ngunu be mo do mi ibo do ni kanya klisigelen do to et je sais ce que je fais dans ma vie mbe nkoro be boye ni kora ni kera dugumene ni ne be ndai be takamanka kuma mi digirana o vocal kono nta don soit disako chedo kumba bolo ka fora e ko o bene no fo bene do be nyoko fe depuis wolo lante chendo kawla done al sisan o savasi savoir kelen plateau kon kansa bezi kene kan yanno magma konona la ko o ko kelen kele fu kumena se nyogon ma akera sababu fu émission yera tikera alima togola ni beba don TikTok ezi badorero ale kon bora ka hakilina di savasi savoir yere plateau kama ko savasi savoir mo kumanga nunun fla be wele ka kla ka tu blani kuma inkena kono fo mi meke kele anga je ko video la janyon fait parce que vous avez humilié les invités, c'est vous qui les avez humiliés hein. Vous les avez humiliés.
Car de second la fille, elle parlait avec son cœur. Elle s'en foutait qu'on soit à la télé, dans une émission, dans, je sais, un tapis rouge. Elle s'est exprimée de façon naturelle, de façon sincère. Les deux d'ailleurs. À partir de là, il faut conserver l'intimité de ces invités-là. Il faut les protéger. Il faut les protéger. Vous faites du n'importe quoi. Ça, c'est pas du buzz. Ça va se savoir quel est un plateau qu'on quand on ko chayale alisisa mande princesse hey bébé mzoindo ale fene bora aya hakilina goshi ça va se savoir moko kuna ka kla ka goshi kanini tata dini yere mini ko imbolu kuna ka jigin olu fene kuna aw ni ne anga je ko video la janyon fe a jigina salifu fene kande moko kana nyina yoron ko e ma foke malla mara ifabula nyu fom tata dini o ti kene ngwe ne fima yɛrɛ la mona mamso de bolo fɛn fosi ma bali ne yɛrɛ la e ma ye ne jamalen nɔ e ma ye ne fana kafalen nɔ awɔ mais ne bɛ jaman jo kɛlɛ de kan tiɲɛ na a ye tɛ hypocrite ye donc yɔrɔ e kun na kani kɛ buru in kɔnɔ de e mɛ cɛ tata de ni y'an kuma so de e cɛ tata de ni y'an tɔɲɔ de kani kun bɛ k'a fɔ n y'a ci bɛɛ ma ko ali y'a ci karisa ma n y'a ci bɛɛ ma wasolon kɔnɔ o mun kalabanciye tata be wuli ka tabaliw gosi ka kasi ni kulew daminɛ hali kunu a bɔlen a dusu dalen tɛ hali bi kani be kadiya ka i sigi mali bɛɛ ɲɛkɔrɔ ma kani y'a fɔ u ye k'ale y'a ka dɔnkilida daminɛ bezi de la kani filɛ nin ye tata deni filɛ nin n'u tɛ dɔnkilidala bezikɛlaw ye dɛ u bɛ nin bɛɛ filmer dɛ où est le professionnalisme aw ka diplôme bɛ min est-ce que aw bɛ diplôme dɔn aw bɛ communication dɔn est-ce que aw b'a dɔn aw bɛ honte min da Mali kan est-ce que aw b'a dɔn ko pays bɛɛ de bɛ sigi ka nin droit jumɛn de b'aw bolo n'aw ye nin partager ça va se savoir e n'i ka mɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan pour quel droit aw bɛ nin image partager mun de la vous gagnez quoi dedans si c'est pas des buzz. Vous voyez quoi? C'est-à-dire vous gagnez quoi dedans si c'est pas que moko quoi plateau. Vous gagnez quoi dedans si c'est pas que Mali humilié. Vous gagnez quoi dedans ni te ka ira comme vous n'êtes pas du tout professionnel. Ni be ira muna. Salifu. Ini ga vesi manama jugu sago dem. Vesi yere te iga chemise soit la main. Chemise mi be pera yere mate. Abe ona mo go sigeno kulenga la ko objectif est atteint. Besi do tata den ma ngeta den ga image de tien. Ni tata deni nga image de frère abo jion ni ala sonama eni renouveau au be ambebe nyon atenya ni ala sonama magma base ni ne kumbe dansigili ke aw ka bi lewrule kene la no e bezi kene magazine du Mali sans fait fen fe be fe ga partenariat tani an walma kan sponsoriser u be se ku hakilina di ama commentaire u kono no e hakilina di yoroi ni yoron ne la ne be kambe di awma aw kambe magazine du Mali sans fait Leurule. Ama baba waki balame wa. Yeah. Leurule.